Ibna muwada ka ba to ri ga jumere la. Yere fana sa. Mo ko ka pada yoro ma ja. Oh, taga nai. Ya taga nai. Ate ka siga nona. Enjole bi kumana. Ni mo ko chile kumana. Kele la kuma. Ai ni mo ko kumana. Kila nasi. Idoron lame. Idoron. Bon Clovila i ka kuma ɲɛfɔ. Ko ala ka mal lame don sa. Ne Clovila sa i ka ti ɲɛfɔ n kan ka taa ciri la n pereselen don. Mais mun de la à chaque fois ne la jɔ ko me kuma ife ete tandine la. Ko mais mun de la ete sɔn ka ne lamɛn. O ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la dɛ o sɔrɔla aw yɛrɛ de jogo la. E n'i terikɛ aw y'aw sigilen bɛ kare kɔnɔ mais aw bɛ dɔ ka du de kɔnɔ n'aw ma dɔ fa fɔ aw bɛ dɔ ba fɔ aw yɛrɛ y'o ye wali histoire de b'aw da kɔnɔ mais aw ɲɛ t'aw yɛrɛ la ne ko i tɛ se ka fara n'a ye o tuma ne kelen de ye muso ye sigida kɔnɔ o sigida muso i ɲɛ bɛ olu min na dɛ taga dɔ choisi olu la i ka k'olu fɛ ala kama ne yɛrɛ de ye ka ne to yen nɔ quoi vraiment n supprime ka vie la Gogo. Gogo. ne terimuso i b'a kalama k'a fɔ ko cɛ man ɲi yan. E y'o fɔ mun fɛ tan? O don na i ka cɛ Amala de ye ne lajɔ o don na k'a ka kanuko ci fɔ ne ɲɛna. O tɔ b'o kɔ koyi. Nka n bɛ mun f'i ɲɛna. Amala filɛ nin ye yɔrɔ i b'i lamu dɔn. Walahi a nɛ ka di ni lamu ye. N'i m'i janto i yɛrɛ la n'a y'i sɔrɔ ka ban o y'a bannen ye. Ko ne ka kɔlɔsi ya e kɔni bɛ ne dɔn n y'a lada ma kɛ n dalen b'a la k'a fɔ k'a kɔni tɛna segin tuguni k'a bɛna a ka kanuko ci fɔ ne ɲɛna o. N'a fɔra hali bi ale ma se gɛrɛn na e maa mun kan ka te sa n'o de fɔ a ye a kuma dɔ la ma a man di a bɛɛ n'ala cɛ a b'a to na an bɛ sanction bi a kan yan walahi bilahi n'a tɛ se dɔrɔn a ka gɛrɛn bila ale de y'a kɛ ale de ko k'ale bɛ se ka te san bɛɛ n'a ka baara de don ale ka baara ye te san de n'a fɔra a ye mɔgɔ min fɛnɛ mara a bɛ mumu fɛnɛ bolo ko ne bɛ to tan a bɛɛ n'ala cɛ ne tɛ to tan te tɛ dɛ ne bɛ na ni fɛn gɛrɛn na mun sɔngɔ ka bon ni te ta ye a bɛɛ n'ala cɛ chérie de moi c'est comment ça va avec un Jenny papa ça va quand même i nana sɔrɔ min mumu ka kuma de la yan tantɔ à chaque fois n'a fɔra ale kan ka te san gɛrɛn na i t'a ye o de bɛ ne faga ka ko la quoi e yɛrɛ ka nin lajɛ ni bɛ se k'a fɔ non Bébé ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛ i ɲɛna awɔ o ye mun kuma ye bébé ne bɛ k'a mɛn kare kɔnɔnaw la ko aw bɛ sigi gɛrɛn na mɔgɔ kɔrɔfɔw ni mɔgɔw ka du kɔnɔ ko kumaw la ne tɛ fɛ i ka sigi gɛrɛn na olu ko ninnu na sa o bɛ ne gêner dɔɔnin quoi ne b'a dɔn i ye kalan kɛ diplôme caman b'i bolo mais sani k'i ka diplôme baara sɔrɔ wuli i ka dɔɔnin kɛ sani k'i sigi gɛrɛn na mɔgɔw da ka b'i la dɔɔnin mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ i ma kare kɔnɔna la a bɛ ka digi ne la kojugu walayi i jɔ dɛ donc mɔgɔw bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ne kan sigida la e bɛ ne minɛ olu ka kan de ma quoi cɛ bi ta kɔfɛ n tɛ fɛ ka na nin kuma ɲɔgɔn fɔ ne i y'a faamuya mais ça c'est quoi ça donc e tɛ ne fɛ i bɛ mɔgɔ kan lamɛn ne non ni ko i ma n tɔɔrɔ ni ko i ka nin kuma in ma ne tɔɔrɔ ne nkalon tigɛ a bɛɛ ni ala cɛ a b'i kɔnɔ ko ne bɛna to tan mɔgɔ minnu bɛ ka nafigi diya kuma f'i ye yen fɛ u bɛɛ bɛna tila ka ne ye yan i sigi i k'a lajɛ dɛ u bɛɛ bɛ ne ye yan ça c'est quoi ça wa bi de ne y'a dɔn k'a fɔ i tɛ n fɛ quoi walayi ne m'a dabɔ o kama i m'a dabɔ o kama cogo di i bɛ tila k'o kuma de fɔ n ye yan
Mɔgɔ bɛ ka min f'i ma carré kɔnɔ o de bɛ ka digi ne la sa. N'o bɛ digi e la e tɛ olu ka kumakan minɛ ne ta ma donc i dalen m'o la i dalen tɛ ne la de o nin m'o de yira o. O tɛ sa e k'i calmer ba i bolo de. Ne bɛ se ka n calmer cogo di i ka kuma a ye n tɔɔrɔ de a bɛn ni Ala cɛ a ye n tɔɔrɔ ne tɛ se ka miiri ne tile kelen ma deli k'a bila n kun na k'e bɛ ne minɛ mɔgɔ kama. Mais bébé ne m'i minɛ mɔgɔ kama o. Ne m'i minɛ mɔgɔ kama o. N'a sɔrɔ ne tun b'i minɛ mɔgɔ kama kɛ ne tɛ se e kɔrɔ yan yɛrɛ kuma minnu bɛ ka f'i ma carré kɔnɔnaw la i kɔfɛ kɔni ne b'i kɔfɛ kɛlɛ de kɛ ka sɔrɔ ka se e ma yan nɔ. N'a sɔrɔ ne bɛ k'i minɛ mɔgɔ kama kɛ san'a sɔrɔ an ka kanu dabila la mɛnna. N y'a faamuya donc kanu in dabilali ko de b'i kɔnɔ a kanukolon den yɛrɛ bɛɛ ka san k'an yɛrɛ sɔrɔ taga bɔ n kɔrɔ quoi taga bɔ n kɔrɔ i tɛ fɛn tigɛ ka se ma wuli i ka taga bɔ n kɔrɔ dɛ a bɛn n'Ala cɛ. E fana sa i calmer sa. Ne bɛ n calmer cogo di ne bɛ fɛ kanu in ka sa a ka san k'an yɛrɛ sɔrɔ sa ne tɔɔrɔ la wa ye. Ne m'a fɔ ne bɛ fɛ kanu ka sa e k'i calmer. E ka kuma in m'o de yira o i ka kuma in m'o de yira sa cɛ wuli ka taa yɛrɛ wuli ka taa ka bɔ n kɔrɔ. Wa kana na ne filɛ tan dɛ ne bɛ miliyɔn mara dugu in kɔnɔ a bɛn n'Ala cɛ miliyɔn yɛrɛ tɛ dɛ hali ne bɛ miliyari mara yan o don de i bɛna dɔn k'a fɔ ne ye mɔgɔ min ye. O tuma na an sera fo yen nɔ o ye sinikan ye dɛ. Ko sinikan wa sinikan tɛ dɛ sinikɛnɛkan de don cɛ i bɛ wuli ka bɔ n kɛrɛfɛ quoi o dɔrɔn de daga d'an fila bɛɛ la wuli ka taa. O dabila sa kana fɔ k'i bɛ dimi sa nin kuma ninnu na sa. I ma dimi ko de kɛ yan n ko e ye dimi ko de kɛ. Bon yafa n ma sa n t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen. E bɛ ɲɛ jɔ n na sa. Wa i b'a dɔn i ka kuma in tɔɔrɔ de a bɛn n'Ala cɛ e bɛ ko dɔw kɛ ko minnu tɛ ko kɛta de ye quoi. I ma fɔlɔ o la o ne kɔni bɛ mun f'i ye bi taa kɔfɛ kana na nin kuma fila ɲɔgɔn fɔ ne ye dɛ. O b'a ten o ten. O kuma jɔn de ne yɔrɔ fɛ yen? Ne fa de yɔrɔ fɔ ne ɲɛna. E dun ko ne fa ma k'e bɛ n'i ka minɛnw ta ka taa. Munna e ma segin bilen? Awɔ ne ko e fa ma n ko n bɛna n ka minɛnw ta ka taa nka ne tagali a daminɛ dɔlen don nka mɔgɔ t'a laban don. Yala ni ne seginna e fɛ yen e dalen don a la k'a bɛ laban. Kana n'o fɔ. Ne yɛrɛ de b'i gɛn i ka taa n fɛ yen. O da ka di e la ka tɛmɛ nin kan. A lajɛ e bɛ si dingɛ kɔnɔnaw kare kɔnɔnaw ne bolo cɛ man ɲi dɛ. Ne ka taa u ka so o jɔrɔ tɛ ne la nka a laban de jɔrɔ bɛ ne la. A bɛ laban. Ne b'o layiru ta yen. An bɛ nin bɛɛ la ne ko e yɛrɛ tɔgɔ. Ne tɔgɔ ye Pube. Pube ne tɛ se ka taa u fɛ yen sabula bi mɔgɔya a daminɛ dɔlen don a laban dɔlen tɛ. Kana n'o jate. Ne fɛnɛ k'a fɔ n ko n bɛ e to yen tantɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ni tɛ lafiya. Kana n'o jate. Ne fɛnɛ k'a fɔ n ko n bɛ e to yen tantɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ ni tɛ lafiya. N tɛ se ka sunɔgɔ n'a ye kɔnɔ. Ne bɛ gɛlɛya min na
o bɛ ne bɔ ne tɛ se ka taa n ka gɛlɛya fara mɔgɔ wɛrɛ kan. Ne b'i deli halisa i miiri kosɛbɛ ne bɛ layiru da i ye k'a fɔ ko n'i taara anw fɛ yen k'a bɛ laban. n'o de don an ka taa. Ne ma se ka min faamu e ka ko la ni wagati laban na e ka jugu ni ma kojugu o kuma n ye mun kelen pe de k'i la. E ye min kɛ ne la e b'o dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛbakun kan ne b'i ɲininka o mun de kosɔn nafikiya ka di e ye de dugu in kɔnɔ yan nɔ ko jumɛn bɛ yen nɔ ko e da tɛ min kuma la ne kɔni b'a dɔn muso ye nafiki ye muso bɛ nafikiya kɛ o ka bɛn tiɲɛ ma mais cɛbakɔrɔ nafiki madame jɔ ni e tɛ ma fɔlɔ ma deli k'a ye fɔlɔ e ka jɔ i ka lamɛn i filɛ ka kuma fɔ walahi ni terikɛ muso t'i ye nin kuma ninnu bɛnnen t'an cɛ dɛ i tɛ sabali n ka nafigiya sera i ma aya e ka nafikiya ma se ne ma e m'a fɔ ne cɛ ɲɛna Zumana k'a ka n denmuso gɛn ko k'o labɔ so kɔnɔ sabu k'o ye kɔnɔ ta wa o kelen kɔni o bɛ ɲɛsira la dɛ e ta k'a ko zo ne terikɛ de wa an ka misiri safa fɔlɔ de don o denmuso ka kɔnɔ ta k'o mara a bolo so kɔnɔ o ma fɛn fɔ mɔgɔ ye n b'o kɔni fɔ o. o t'i ka nafikiya dɔ jɔtɔ y'i la awɔ i b'o fɔ kɛ ne hakili la e de ka kan ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ fara ne cɛ kan n'a y'a sɔrɔ a denmuso bɛ sira jugu kan k'a dɛmɛ ka bɔ sira jugu kan nka e de da bɛ nafikiya la o diɲɛ latigɛ ko bɛɛ lajɛlen na n bɛ fɛn kelen min f'i ye i tulo dayɛlɛ ka ɲɛ i ka lamɛn a lamɛn ka ɲɛ dɛ ne ka sira n cɛ ka sira ne den ka sira i k'a bɛɛ lajɛlen ye ka to yen a t'i ɲɛ sira la dɛ n'i ma bɔ an ka sira la walahi i bɛ taa ne jɔlen sɔrɔ i ɲɛ sira la. e ni ne ka kɛlɛ an ka ɲɔgɔn faamu o man ka kɛ fo bɛɛ ka taa b'o kalama. awɔ cɛw de fɔra nka cɛ nafiki ma fɔ dɛ ne cɛ teri fosi tɛ yen nɔ ne tɛ min bonya i y'a faamu u bɛɛ lajɛlen n'i y'o ne bɛ k'u bonya u daw u selen don ala dɛ nka e filɛ nin i da bɛ diɲɛ latigɛ kuma bɛɛ lajɛlen na n'a ka di ye ne k'i bonya i bɛ ko min na i b'i sen bɔ o la n'i y'i sen bɔ o la ne b'i bonya kɛ n sɔminen don i la n denmuso ka ko la wa ɲɛ b'i la dɛ. e bɛ fɛ ka mun de fɔ. ne fɛ ka min fɔ e b'o dɔn ne b'o dɔn. da ni muso in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye a ka di cogo min a kɛ ten kɛ a ka di cogo min a kɛ ten wala. Ni est joie pour le tout. Ma sœur, ça va? Ça va et toi? Ça va. Et toi? Ne pas et toi? Pourquoi? Eh Allah. Ni ben ni go. Jamu feni, ni bado. Ite kwa go. Et Allah te. Ne pas. Wallahi ki ben ne ki ne. No so ki bi yere fe. Fara abonna. Ni feli temo yeme wallahi ko da ila gaba. O yi salina. Ibe sira matiki ci. Ka avion tiki ka carte tiki. Wallahi ka yi. Bah, je la connais pas. Elle raconte quoi le bé? Bon, moi-même, je ne sais même pas c'est quoi.
Je ne connais même pas ce souvent. Elle a quoi? Elle veut quoi? Je comprends rien du tout, mon chéri. Elle a comme quoi? Bon, elle c'est la femme. Vereba! Eh! Ah, laisse-moi te mélanger. Jaja est tombé de fait. Et tu n'étais que moi, je ne comprends pas. Et tu n'étais ça que je ne comprends pas. Ah? Ni, naïso, ni, kono, ah? Apana. Doucement, tu es malade ou quoi? Ah, ouais, c'est dit, mais ça. Ouais, ça. Jaja. Eh, wabna wande fe. Vereba ni terane mutun mai na mo tatie ko alaki. Amala. Edu me ka mukenna tanto. Ni nga kan go chifena. Halete ka tandine mola. Zena, ne t'a dɔn e bɛ fɛ ne ka fɛn o fɛn f'i ye ko min bɛ ne kun kan o ka jugu ni nin manamana ko ninnu ye ala tun b'an to yen ka lafiya. Amala, ni poupée ta dɔn ne bɛ solution dɔ sɔrɔ la sa. Temps dɔ di yan sa an ka se ka ɲɔgɔn ye. O tuma na ne ka rendez-vous ko bɛ kɛ cogo jumɛn na? O tuma la o ne bɛ ka kuma min f'i ye e t'a mɛn yan. Poupée ta nɔgɔlen den jumɛn ne mɔgɔ foyi tɛ poupée la mais n bɛ ka fɛn min f'i ye ne filɛ yɔrɔ min pour le moment n'i ma fara ka fɛ ko kuma fɔ an bɛ kɛlɛ dɛ a dabila quoi n'an dusu tɔ labɔ mun na de est-ce que cɛ banna dugumakolo in kɔ kan fo ne kelen yan n bɛ ka kuma min f'i ye n'i ma dabila n bɛ ci i bolo dɛ et puis an m'an ka da de la ka to ka na lajɔ nin kuma ninnu na n t'a fɛ a dan ka kɛ bi i y'a mɛn yan ne yɛrɛ bɛ ɲininka o mun kanu ko fa b'e la dɛ. Amala, i ka di ne de sa. Ka di n ye den jumɛn i tɛ ka di n ye ko kuma in dabila de yan n b'a la n ko n bɛ problème dɔ la n ko n ka vie bɛ danger la i ka di n ye dɛ a donse a bɔsi cɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ n tɛ manamana ko fɛ dɛ manamanakan fɔ ne t'a la. Oh, problème de b'e da la. Oh, ni problème b'i da la fɔ an na. N bɛ se k'i dɛmɛ o la pour que an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. I t'a to n ka tiɲɛ f'i ye hali i fa tɛ se ka ne dɛmɛ nin na. Zola. Ça va? Tout là. Don noro. Era kile flere. Wala tero. E kon ka balika tuni balika yeni. E ka se ge fam. Chure ga can sanno. I b'a dɔn kɛ ne n'i ka juru sago in ye ɲɔgɔn ye bi. Amala. Amala kɛ depuis ni don jumɛn a bɛ ne nɔfɛ ko fo ne de ka nin ye deli k'e n'ale ka segin ɲɔgɔn ma k'ale ye min kɛ k'ale nimisara o k'ale kun man kan tɛ k'o kɛ bon komi ko yɛrɛ filɛ nin ye a daminɛra ne ma bɔ a daminɛ kuma kalama ne fɛnɛ ko a ma n k'a kana a yɛrɛ kana kuma e fɛ ne tɛ se ka n da don a la n ko parce que n ka a tɛmɛna ne dadonna yɔrɔ kan nin hali kɔnɔmaya ko in yɛrɛ la kuma lankolon tɛ kuma lankolon ye a ma min fɔ ma kuma kuntan fɔ E du kabaku. A ma fɔ ko bakɔrɔni nege ni ko tigi b'a bamakɔ kalanwani na. A ma fɔ ne ka ne ka da. Ou bien hakili ye ma ɲi. ne b'a dɔn e tɛ sɔn ka nin k'a la o. Yala. Mais n'a ma y'a fɔ k'a ma ɲa. Nka an k'an sigi an ka nin ko tɔ lajɛ. A banna. Komi ne kun tɛmɛtɔla de don ne ko n ko a tant que ne mana nin f'i ɲɛna i yɛrɛ de tɛ lafiya. Ne ye ne san de sa. Ni fɛn min sira ne kɔnɔ o bɛ k'i ɲɔgɔn de. Donc ne bɛ taa fɔlɔ ok an bɛn o la. Problème foyi t'a la. K'an bɛ na zeli. Bɛɛ ka foli fɔ ne ba ye. A b'a mɛn. wele laminɛ kɛ O ma ɲɛ tɛ écouteur la n tulo la. an k'o bɛɛ lajɛlen to yen ne ka vie menacelen de don i kama i ye ko min ɲagami n'an ka tɛ ka taa ɲagami ne ma. K'e ka vie menacer ne kama cogo di? awɔ I ne ɲɔgɔn ye sira la de. k'an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa est-ce que e ni hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ i taara problème min créer JP fɛ yen a fɔra ni ne ma taa ɲɛ ne de bɛ don a problème na. Ne kɔni bɛ JP bolo ou bien JP ka mɛ ne bolo tuguni ko k'a bɛ ne ɲini. cɛ n terikɛ kuma caman b'a dabila ko dɔ bɛ yen ne t'a fɛ a ka tɛmɛ ni ne ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ yɛrɛ sɛbɛn de bon an kana na ɲɔgɔn sama kare kɔnɔ mɔgɔw ka n'u jɔ k'an lajɛ min da ka di e la dɛ o ye de i ka na taa JP fɛ yen. A ma la JP min ci de.
awɔ bɔn t'a fɔ a ye ko ne tɛ taa k'i tɛ taa wa n tɛ taa est ce que o tɛ manamanakan ye e da i bɛ taa jagoya bilahi n tɛ taa t'a fɔ a ɲɛna ko n tɛ e tɛ ciden gansan de wa awɔ ciden dan t'i ka ci lase de wa bɔn t'a fɔ a ye ko n tɛ taga cɛ manamanako dabila an bɛ taa di ayi i ye ko min an kɛra fila yan an ma kɛ fila ye o an ma kɛ cɛ sabali sa cɛ i bɛ na n ka guloki bila i tɛ n bila ka kunkuru dɛ cɛ i tɛ bila dɛ n bila ba ye ne la e bolo k'e jamalen de don wa i wele ka visite ne bila ba ye e bolo k'e jamalen de don wa ne tɛ o si bɛɛ de n y'a f'i ye ko n tɛ taa t'a fɔ a ye ko n tɛ taa n bila ba ye o bɛ ne ale de cɛ ne bila ka b'i bolo ba ye bon n b'i bila n'i y'a fɔ a ɲɛna k'an ye ɲɔgɔn ye n b'i faga i y'a mɛn y'a mɛn n kan bila ba ye i bɛ fiɲɛ tigɛ n na taga bɔ n kɔrɔ n bɛ ka f'i ye ko n tɛ taa i bɛ ka insisté halisa e k'e taatɔ lajɛ ba ye kafiri den nka bilayi lezi a ma ban n bɛ taa fɔ jipe n k'i ko k'i tɛ na manamanamɔgɔ bilalen halisa i jɔlen de don wa i b'i sɔrɔ i jamalen tɛ o